Takanyeshi au bela jelema amba fona au ni nyankuma au bismillah kuna fundi seben lakali keneka gafe minu mi bo dongodo limana gafe minu na amba laje kulu lakali au ye wasa abseka famia soro jamana kuna funla chogumna ula ansera keneka bi arabaye jouer kalot le wolon fla samba fla ani muga ani kele amba befo dante folimna jien fantan ani nani bela jele ula kuna fundi seben bambulo koro gafe folo oye le sore fasoka fasirdi seben do akumana aya jira ka foko walasa da dumini fen olu bi se ka noya chogomina limana chama bi se ka bo ola chogomina ajala ka fo mi jamana marabaw ye olu konbe koloshili su bela jelela ni wati na walasa ntesan songo o Canada anga sani fere minan ka sugu konnawla o de la bi ajala ka fo ni wati na min bitalike chakeda mimbe ni obe sani fere togola sani fere anga izunuko ani jagoko bela jele ajala ka fo o nyama ba no ye bugadari dumiyayi alebe wulika jola ni wati na mimbe talike direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence DGCC ajala ka fo ni wati na olukonbe fere chamana wulle do kujo usenka limana walasa mimbe talike songo mine o dambe ferefon kuna sugu konna wala limana o chama bise ka bo ala chogomina o de la sa ajala ka fo walasa sani fere songo bise ka jigi chogomina bugadar bimbe ka fo la ko sani fere anga balo do be minum bita tan ani sabanyona la o ajala ka fo ni watina ulula ko fere chama bika tige walasa ulu songo bise ka jigi chogomina o ulu fanana minye mimbe talike fere fen wulu shegimbo ulu chela ulu ko sanga ani wati bela jele mi DGCC mauye ubika ulu dodo ulu songo dodo wala sa chama kana na fara aka ni determine ke uye nyogonye minke no ye DGCC barakelaw yere yoro ye chakeda mimbe anga fere fen songo ko bela jele korosi su ko nawla ka jira ka fo ni wati na minye kuma nyogonya uye o yere temena kerenkerenya mi boucher ne so frela ni DGCC mauche ka jira ka fo ko atina mere soni mi sogo mini oye sogo kolomai ko bina fere drome kemeduru ani bioro mimbe talike sogo kolontan sogo koloma oye drome kemenani ani biore mi kolontan oye kemeduru ani bioro ajalla ka fo min bora asongola sa o beta drome kemenywana de la ni jatemne ka yanu che premier ministre yere sugel ko kala maiga ale yere ku ministre olu yamaria kenengena la ministre mimbe nale ka baranye shedo izini ko ni jago ko ma ani mi yere banga nafulo ko kuna ukala je uka minye wulika joke jona fere kenere ni fenfe be se ka tige ni kula ni wana ukaseko ferote wala sa do be se ka bo anga fere fenu songo la chugumna o kofe mi bugadar dumyaye ale mi DGCC nyamai aya jira ka foko ni watina ko fere nun kofe na manye ko songo kula uye wulika joke ka sugu konna uka barakela menumbe ni ubolu chika ta sugu kono wala sa ubuseka ta songo ko yere laje limana una ko yere na ke fiu la ini mino be ka ke jamana nyama fe fenti ka bo fe songo la kuna wele bla ali la kana bawma polisu bula jana nu bula wala sa ku ka barakela nu uka tugu no fe songo kula sugu konna la mi ma son jamana tamaka do fra ka frifen songo ka limana ini nyangini minga kan una daika o de la bi shooter cléter mi DGCC mauye ube wulika jola u yere ka fola ko ni ferefon songo la yania sigi kemesara bi kononto baby limana ko chaman bora olu songo la ka sababu ke u ka wulika joye a misali sulma yere muye we ka fo wati labaina suguro kilo biduru bore o kumbe obe ka fere ni watina chaman bora o songo la fukata se malo wushu ani malo mina wushu ajala ka fo bi wasaba ani dorme kemenani ko malo kilo bidu be ka fere ola walma wasaba ani drome kemeduru abika fere ola wajira ka fo ko drome keme fana bora o songo la DGCC mawya jira ka fo bi bamako na lamini bela jile konna la
yɔrɔ waati dɔ la buru fana sɔngɔ kun yɛlɛla nin cogoya la min ye buru kala kelen ye o kun taar'i jɔ fo dɔrɔmɛ 60 la u ka DGCC mɔgɔw ka fɔ la u ye wulikajɔba de kɛ walasa caman bɛ se ka bɔ o sɔngɔ la cogo min na bi Bamakɔ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen buru kala kelen dɔrɔmɛ 50 foyi tɛ fara a kan. N'an bɔra an bɛ to ale fasidi sɛbɛn kelen kɔnɔ limanaw ka jira k'a fɔ ko min y'an ka jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita ale bɛ taama min na Moti mara kɔnɔna la limanaw ni a taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ balo dili fufalaki jamanadenw ma minnu ni limanaw gɛlɛya yɛrɛ sababu la olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la gɛlɛya sababu la limanaw caman bɛ yen kɔngɔ kɛlen don ka olu sɛgɛn u sigiyɔrɔw la kosɛbɛ ko dɛmɛ ɲɔgɔnya ani ka to jamanadenw kɛrɛfɛ limanaw gɛlɛya min b'u ka jamana faamaw ka se ka gɛlɛya in ka caman ta a la o de la Asimi Goita a ka taama min na a kɛra Moti mara kɔnɔna la a jala k'a fɔ taama in fan dɔ kɛra limanaw ka taa bɔ maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la déplacés ko don minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow la furakɛliw la ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni u bɛ maa minnu bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛw la limanaw ni a kɛɲɛ yɛrɛ t'o kɔnɔ Asimi Goita a wulila ka u sɛgɛrɛ fo u sigiyɔrɔw la o bɛ tali kɛ Sokura ani Sevare dɔgɔtɔrɔso ni o ye Somine min tɔgɔ dalen don Somine Dolo la ko nɛgɛ kanɲɛ 15 waati yɛrɛ min ye colonel Asimi Goita ye jamanakuntigi a selen kɔ hôpital Somine Dolo la o ɲɛmaaba docteur Umar Gindo ale ye a kunbɛn a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen min ye nin dɔgɔtɔrɔso in limanaw a jala k'a fɔ ko kabi san 2012 fo ka se bi ma min ye gɛlɛyaw ye kɛlɛw ni fɛn caman maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ o la ani maa minnu jogina olu de bɛ taa furakɛ o dɔgɔtɔrɔso in na o la Asimi Goita n'a ka délégation ba in limanaw ko y'u kunda Sokura fana kan Sokura min ni o ye yɔrɔ ye a jirala k'a fɔ bi min ye maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacés ye olu bɛ Sokura limanaw jamana ɲɛmaw wulila ka u sɛgɛrɛ walasa dɛmɛ bɛ se ka ta u sɛgɛrɛ cogo min na a jala k'a fɔ guwa ba 5 ani 926 o de bɛ yen nɔ min bɛ tali yɛrɛ kɛ n'i y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa maa 29 ani maa 959 la olu la musolakaw maa 16 ani maa 33 o b'olu la denmisɛnnin fitininw maa 18 ani 504 minnu yɛrɛ si ma san 18 sɔrɔ fɔlɔ walasa colonel Asimi Goita limanaw a taara bɔ ninnu ye ko nka a bololankolon ma taa sabu a taalen limanaw a jirala k'a fɔ min ye farini tɔni 50 ye ka taa se ɲɔ tɔni 30 fo ka taa se min bɛ tali yɛrɛ kɛ fana saɲɔ o tɔni 20 o fana taara di u ma ani sefa wari $3 limanaw k'o d'a kan ko ka ninnu ɲɛji cɛ colonel Asimi Goita a ye taama min kɛ Moti mara la nin ye a jaabi dɔ ye kuma ye nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la n'an tora kunnafoniw lakalili la an bɛ don min ye indicateur du renouveau kɔnɔna la limanaw indicateur du renouveau daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a jarala k'a fɔ maire min ni ale bɛ Kati ale n'a ka dangan 2 ko olu pôle économique et financier ka wele sera olu ma ka sababu kɛ ko u senyera yuruguyurugu la yuruguyurugu min bɛ tali kɛ limanaw dugukolo ɲagami ani ka nafolo dɔw kun ta ka bɔ u taayɔrɔ kan o la sa indicateur ka kuma la limanaw maire min ye nin ye ni Kati maire dɔ kunungo tarata bɛna juillet kalo tile 6 ma san 2021 Kati maire n'o ye yɔrɔ wɛlɛgɛmu ye ani ka fara ka dangan 2 kan min ye Buye Jalo ani Badara Alu Sangare limanaw ko ninnu minɛna k'u lasago fɔlɔ yanni sɛgɛsɛgɛli bɛ ban fɔlɔ wala a jarala k'a fɔ chef de brigade min bɛ pôle économique et financier Bamako yan nɔ olu de ye wulikajɔ kɛ k'u sɛgɛrɛ limanaw walasa jalaki min binna u kan u yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw n'o ye conseiller dɔw bɛ minnu bɛ Kati mairie kɔnɔna la olu de ye kuma in sama ka se pôle économique et financier ma k'a jira k'a fɔ aya olu kɔni ɲɛ bɛ ko dɔ la baara dɔ bɛ ka kɛ maire n'a ka dangan 2 fɛ n'o ye Buye Jalo ani Badara Alu Sangare limanaw k'a ma olu ja pôle économique et financier ka wuli a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la limanaw sɛgɛsɛgɛli jalaki min binna u kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ indicateur ka fɔ la ko dugukolo dɔw bɛ yen ka olu tila n'u k'u ma ko morcellement ka taa se jamana yɛrɛ ka dugukolo limanaw ka o tila k'a di
cogoya la a man ka di cogoya min na k'a sɔrɔ ni hali u ma conseil minnu bɛ mairie kɔnɔna la ka u ma olu ɲininka u dalakan na min ye nafolo yuruguyurugu ye o min fana jalaki binnen don u kan a jarala k'a fɔ ko maire min ye nin n'o ye wɛlɛkɛ mun ye ko ale fana ye sugubulon dɔw o di maaw ma a yɛrɛ nagakɔrɔmaw n'o ye denmisɛnnin fila ye limanaw ka sugubulon di olu ma k'a sɔrɔ ni sariya o sariya bi sugubulon di la limanaw ko a ma tɛmɛ o sariyaw fɛ walasa contrôle général des services publics ale de wulila sa limanaw k'a ye k'a fɔ nin sugubulon minnu ye nin ye a fɛn fɛn dira limanaw a si tɛ sugubulon ye min ni a tɛmɛna jamana ka sariyaw kɔnɔna la ko n'i y'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen bi taa sanni feere minnu fana kɛra a ko siratigɛ la i n'a fɔ minɛn dɔw olu sanna min bɛ t'i jɔ miliyɔn 40 ɲɔgɔnna de la o la sa conseil 10 min bɛ yen n'o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Kati mairie kɔnɔna la olu de ye nin ko in ta sa ka taa n'a ye ka taa da préfet ɲɛkɔrɔ préfet a dalen o ɲɛkɔrɔ a na kɛ foyi ma bɔ a la u sɔrɔla ka ko in ta limanaw ka taa n'a ye contrôle général des services publics ka jira k'a fɔ tiɲɛni min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ Kati mairie kɔnɔna la a bɛ se ka jɔ cogo min na n'o tɛ limanaw min ye tiɲɛni ye a fanga na bonya don nataw la kuma ye nin ye an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ bi sɔgɔmada in na limanaw aw bonya bi kunnafoni la n'an tora kunnafoniw lakalili la an bɛ don min ye nouvelle horizon kɔnɔna la nouvelle horizon ale kumana limanaw a ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye o nin waati in na a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye walasa min bɛ tali kɛ fagaliba minnu kɛra ni maaw hakili b'a la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ wulikajɔ minnu ni o kɛra jama tun bɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga nɔfɛ waati min na ko ka fanga in bin ni limanaw a jirala k'a fɔ a senfɛ juillet kalo tile 11 ani tile 12 san 2020 tɛmɛnen in na yɔrɔ a ko taara ka taa di sariya tigilamaw ma ko nka an bɛ waati min na ko sisan dossier min ye nin ye a bɛ n'a fɔ sariya tigilamaw u bɛ ka nɔbɔ ko la a ko siratigɛ la sabu ko min ye maaw ye maa minnu n'o ye seerew ye ani maa minnu yɛrɛ bɛ fana ni siga kelen don olu la ko kunun commune 3 ale tribunal kɔnɔna la yen nɔ olu maaw welela ka u ɲininka u dalakan na i n'a fɔ a kuma fɔra cogo min na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka sariya ko kunna bi ni ale yɛrɛ de ye ko a kun ye ko in ta ba la k'a sɔrɔ ni a ma kɛ minisiri Mamadu Kasoge a waati ale kun ye procureur ye tribunal de la commune 3 la Bamako yan nɔ limanaw fagali minnu ni o kɛra juillet kalo tile 11 ani tile 12 kunungo tarata limanaw ko sariya ma wulila kokura dossier in a bɛ se ka dayɛlɛ kiiri bɛ se ka tigɛ a ko siratigɛ la cogo min na façade sɛbɛn nouvelle horizon ka fɔ la a ko olu ye kunnafoni sɔrɔ maa min bolo o y'a jira k'a fɔ ko commune 3 tribunal kɔnɔna la kunungo maa caman kɔni welela ka olu ɲininka nin ko in siratigɛ la ko nin bɛna fɔ nin ye ɲɛtaa dɔ daminɛnen ye sabu min ye jɛkulu min bɛ yen ni o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP waati min na u tun bɛ wulikajɔ la Ibrahim Bokar Keita ka fanga nɔfɛ san 2020 ko fanga in ko a taabolo man ɲi limanaw a kɛra sababu ye wulikajɔ ninnu senfɛ juillet kalo tile 11 ani tile 12 limanaw ni bɔnɛ taara bɔ a ko la walasa façade sɛbɛn ka fɔ la halisa maa min ye kunnafoni di u ma a y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ yen minnu lamɛnna nka k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni a na kɛ olu bɛ sɔn ka lamɛn ko in kɔnɔna la limanaw ko finitigiw b'a la finitigi minnu ni n'a ma ɲɛ limanaw ko olu bɛ lamɛn nin ko siratigɛ la a dun jirala k'a fɔ ni i ma ɲɛ k'i bɛ finitigi lamɛn a ka taa kiiri bunakun kan limanaw fɔ a ka kɛ fanga bɛ yen fanga min ni o sigira jamanadenw fɛ n'o ye démocratie fanga ye an dun bɛ fanga min kɔnɔna la sisan limanaw o ye cɛmancɛ fanga ye min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigiw bolo ko a dun yamaruyalen tɛ finitigi wɛrɛ ka finitigi wɛrɛ wele kiiri bunakun kan o ko de bɛ sen na limanaw n'a ma ɲɛ k'olu welela o fana kana taa kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ko kura kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ façade sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔna la limanaw an bɛ don kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko les échos welewele ale kumana écho welewele kumana limanaw dabaliban kuma de b'a kɔnɔna la sabu ko min bɛ tali kɛ min ye RPM ye RPM min ni o ye Ibrahim Bokar Keita ka politiki tɔn ye ko RPM IBK ani kunnafonidila dɔ min bɛ les échos welewele kɔnɔna la limanaw ko a ka kuma dɔw bɛ yen o kɛra sababu ye ka RPM maaw ka olu u yɛrɛ k'u bɔ u dabolo kan
fasidi sɛbɛn les échos ka kuma la yɔrɔ min ye RPM ye politique tɔn min ye nin ye a ye san 20 sɔrɔ o san 20 sɔrɔ de senfɛ limana a jala k'a fɔ RPM ma mafalenba caman minnu bɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la limana ka se ka u ka san 20 ɲɛnajɛ in kɛ o de senfɛ CICB la limana nisɔndiya sugu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen sabu a kɛra ɲɔgɔn kunbɛw ye a kɛra minnu famana ɲɔgɔn ma olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra fana maa minnu bɛ yen ni olu famana ɲɔgɔn ma RPM kɔnɔna la u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ani kuma caman bɛ yen minnu bɛ politique tɔn in kun kan limana u ka se ka o kumaw fɔ a kɔni kɛra nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ye limana n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 yɛrɛ tɛmɛnen sanga 45 waatiw la min ye Bɔkari Keita ye ale min ni ale ye RPM ɲɛmaaba ye ka taa se Musa Tembine limana a bɛɛ lajɛlen finibaw b'u la RPM mafalenbaw don olu nana u kunbɛra kosɛbɛ RPM tɔndenw fɛ fo ka taa se Mamadu Jarazuba ale min yɛrɛ ye ko in labɛnba ɲɛmaaba ye ka taa se maa caman ma limana minnu ni olu bɛ RPM kɔnɔna la nka limanaw bɛɛ lajɛlen kɔni siyera kɛnɛ ka ye RPM tɔgɔ la ka taa se olu kɛrɛfɛ Musa Dudu Haidara nu ani ka taa se ministre kɔrɔ in ma Usman Kone limanaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ limanaw a kɛnɛ ka yɔrɔ RPM ka san 20 sɔrɔ min na a kɛra nin ye a jirala k'a fɔ kunnafonidilaw yɔrɔ olu ta kun ye kunnafoni ɲini a jirala k'a fɔ a yɔrɔ la ye a na kɛ les échos maaw olu ka kunnafonidila dɔ bɛ yen a na kɛ o ye kuma de ɲini k'a fɔ k'a bɛ kuma limanaw micro dile a ma waati min na a bɛ fɛ k'a ka ɲininkaliw kɛ maa min bɛ yen ni ale de bɛ kuma di maaw ma ka kuma falen maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye maître de cérémonie ye limanaw ko ale de filɛ nin ye ka girin ka kunnafonidila in k'a fɔ ko ka kuma micro minɛ a la ko ka kuma minɛ a la sabu k'a kuma yɔrɔ tɛ nin ye wa min ye RPM maaw fana ye olu ka kɛnɛ ka kunnafonidila ka kuma tɛ kɛ ye kuma man ka di a ma u ye micro minɛ a la kunnafonidila in a yɛrɛ a ma gɛlɛya nka limanaw a ko nana kɛ ɲɔgɔn sama ye RPM maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sabu min ye kunnafonidila in ye a na kɛ ɲininkali min tun b'a bolo ɲininkali min na a bɛna tengu RPM cɛdenw na limanaw ko a kun bɛna kɛ ɲininkali ye min bɛ sɔn ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la RPM tɔndenw ka u bila ka u yɛrɛ ɲininka o de la kumatigi n'o ye maître de cérémonie ale kɔni kuma minɛ kunnafonidila in na nka min ye Mamadu Jarasuba ye ale min ye RPM mafalenba ye ale de wulila k'a fɔ munna a bɛ kuma minɛ kunnafonidila la kunnafonidila ta ye ɲininkali ye a bɛ ka baara min kɛ nin ye a yamaruyalen don k'a kɛ fɛn fɛn ye ɲininkali ye n'a bɛ fɛ ka kɛ a ye micro d'a ma a ka kuma ɲininkali fɛn fɛn b'a fɛ a k'a kɛ nka limanaw kuma de nana caya ŋunuŋunukanw nana caya ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la ye fo a nana kɛ sababu ye min ye Mamadu Jarasuba limanaw caman bɛ yen minnu ye talamako kumaw ta ka ɲɛsin a ma o la sa min ye Mamadu Jarasuba ye ale ye kunnafonidila yɛrɛ sɛgɛrɛ ka micro ta ka taa d'a ma k'a fɔ a ɲɛna ko min bɛ i kun ni kan cɛ a fɔ ɲininkali kɛ fɛn fɛn ka di ye a fɔ nka limanaw Mamadu Jarasuba min ni a ye nin ko kɛ nin ye limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ o ka kunnafonidilaw ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ani ka u ka hakɛw k'u segin u ma sabu nɛgɛ kanɲɛ 13 yɛrɛ tɛmɛnen maa minnu bɛ yen ni o ye i n'a fɔ Zumananci ani ka taa se maa caman ma ni kuma dira olu ma caman bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidila in ka kuma limanaw ko maa caman de kun sirannen don kosɛbɛ sabu kuma min bɛna bɔ a da a bɛ sɔn ka RPM maaw olu siran yɔrɔ RPM bi u bilama u tɛ fanga la hali ni bamananw ko ten ko sogo kumunen o kɔgɔ bɔman ko ni kunnafonidila nana kuma ta nin cogoya la kunnafonidi kɛnɛ tɛ fo RPM maaw ka san 20 ɲɛnajɛ sɔrɔli ko kunnafonidila ka taa kuma o kɛnɛ kan limanaw ko a bɛ sɔn ka kɛ ko wɛrɛ ye fo a nana kɛ ɲɔgɔn jaabiw yɛrɛ ye kunnafonidila in ani tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko les échos welewele aw bonya bɛ kunnafoni la ni an tora kunnafoniw lakali la limanaw an bɛ don min ye soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako kuma fila bɛ a kɔnɔna la limanaw kuma fɔlɔ jɔrɔna ko don dɛ sabu a jiralen bɛ k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw bɛ u kɛlɛsen kan nin waati in na lakɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ limanaw ko jamana faamaw u ye UNTM o lamɛn
k'a fɔ de ko bɛɛ lajɛlen ka sara ka kɛ kelen jamana foroba baarakɛlaw maa si kana fusaya maa si ye lɔgɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko aya o ko min kɛlen ye nin ye o kɔni ye olu dimi kosɛbɛ wa u bɛna min ye ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ san laban na san 2021 ani san 2022 ɲɔgɔndanw ani hali ni san wɛrɛ ni kalanta bɛ kɛ limanaw k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen u ti ye a si kɛnɛ kan u bɛna a bɛɛ buruja walasa syndicat des enseignants signataires du 15 octobre 2016 u ye nin kuma fɔ wa ko baara caman de bolodalen de u bolo min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka laɲini ninnu olu sababu la o la Usman Almudu ale min y'u ka kuma laseya ye ale y'a jira k'a fɔ ko minan kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o dira lɔgɔli karamɔgɔw ma n'o ye u ka statut général ye a ko yɛrɛ taara ka olu bolo dan bi sabu article 39 ko limanaw jamana faamaw y'a kɛ i n'a fɔ ko sariya tɛ k'u sigi k'a ko lajɛ olu dun bi ni UNTM ka laɲini n'o nana kɛ nin cogoya la limanaw a bɛ sɔn ka dangari kɛ olu ka article 39 la a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko foroba baarakɛlaw limanaw u ka kɛrɛfɛ saraw ni primuw ni ɲɔgɔnnaw k'a bɛɛ tara ka di u ma a foroba baarakɛla kelen bɛ yen nɔ min na limanaw n'i y'a ka sara ta k'a lajɛ k'a bɛ se ka lɔgɔli karamɔgɔ kelen sara limanaw a ka kalo 2 kɔnɔna la Almudu y'a jira k'a fɔ nin ye waleyaw ye olu kɔni tɛna sɔn min ma fiyewu u y'a jira k'a fɔ fana ni nin nana kɛ an bɛ don min na ko bi min ye ɲɔgɔndan minnu kɛra ni o gafew b'u bolo o nɔtiw u bɛna bɛɛ lajɛlen mara u bolo kɔrɔ fɔlɔ u tɛna maga la fo u ni jamana faamaw ka ɲɔgɔn faamu nin ko ninnu taabolo la Almudu a y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun natan yɛrɛ la u kan ka ɲɔgɔn ye baw kɛ n'o ye assemblée générale ye lɔgɔlisow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la walasa u ka fɛlɛw ka se ka o fɔ jamana faamaw ye limanaw nin de ye lahala ye lahala min ni lɔgɔli karamɔgɔw bɛ ka a laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ale soir de Bamako kelen in kɔnɔna la ko ɲininkali de kɛlen don limanaw ko yalima ko Côte-d'Ivoire jamanakuntigiw u bɛ sɔn ka min ye Karim Keita n'u k'a ma ko Kacho ko k'a bila ka na Bamako k'a di faamaw ma wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye sabu nin waati in na kiiribulon wulilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karim Keita jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ nɔfɛ waati min na min ye Birama Ture kunnafonidila min ni limanaw ale tunna bi a bɛ san 5 bɔ yɔrɔ maa min tɔgɔ bɛ ka fɔ a ko la kosɛbɛ o ye Karim Keita de ye limanaw o de la bi Interpol min ni ale de yamaruyalen don limanaw i mana kɛ diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ni jamana mago jɔrila kiriko nasira ninnu na u bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ o de la ko Interpol wulila Karim Keita nɔfɛ ka mandat d'arrêt international ko o bila a kan Karim Keita a dun jarala k'a fɔ bi a bɛ sɔrɔ Côte-d'Ivoire jamana de la waati min na a fa ka fanga binna wala a yɛrɛ ɲinibaatɔ limanaw a taara Côte-d'Ivoire jamana na ka t'i kalifa don olu la o de la bi ɲininkali min kɛn bɛ fasidi sɛbɛn fɛ n'o ye soir de Bamako ye o ye k'a fɔ maa min bɛ Côte-d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Ouattara ani Ibrahim Bokar Keita cɛ don limanaw ko ana sɔn ka Karim Keita k'a bila ka na nin cogoya la wa o de la bi ni jateminɛ kɛ limanaw ko in na kuma caman de fɔra bi Karim Keita yɔrɔ Birama Ture ka tunni ko hali n'a sɔrɔla sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla nka maa min tɔgɔ fɔ b'a la kosɛbɛ o ye Karim Keita ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ko hali waati tɛmɛnenw yɛrɛ la kɛ Karim a ye ko minnu kɛ don tɛmɛnenw na ni Bamako yan nɔ Turelakaw yɔrɔ olu denkɛ de ye Birama Ture ye a waati la Turew ka maakɔrɔba dɔ bɛ yen a na kɛ o y'a wele limanaw ka a ɲininka a dalakan na k'a fɔ ko Karim anw ma jalakili bɛ e ka koyi an m'a f'i ɲɛna ko i nɔ don an m'a f'i ɲɛna ko i nɔ tɛ olu y'a wele fo siɲɛ 3 limanaw siɲɛ 3 ka tugu ɲɔgɔn na ko a ka na min b'a fɛ ko in na a kana o fɔ limanaw ko nka Karim Keita siɲɛ 3 weleli a mana jaabi di o la min ye Turelakaw ye olu kɔni dimina kosɛbɛ sabu waati min na Karim Keita a y'i kunda Turelakaw ka du kan k'a bɛ taa bɔ olu ye u ka maakɔrɔba in limanaw ale y'a jira k'a fɔ ko aya bɛɛ kɔni bɛ se ka Karim bisimila nka limanaw ale tɛna a bisimila sabu ale y'a wele siɲɛ 3 a kana ɲɛfɔli kɛ Birama ko in na sabu bɛɛ bɛ k'ale de tɔgɔ fɔ nka limanaw ko a ma sɔn ka na o bɛ n'a fɔ ko bonya a ma o da olu kan kuma in ye dɛ limanaw soir de Bamako de ye nin fɔ aw bonya bɛ kunnafoni la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni indépendant ale ka kunnafoni telimanw ye
kunnafoni minnu limanaw ni a jarala k'a fɔ lakɔlidenw ni o ye ayem maaw ye ayem maaw y'a jira k'a fɔ ko u bɛna tile 3 baarabila kɛ k'a sababu kɛ mun ye ko tile 3 baarabila in a bɛ daminɛ juillet kalo tile 12 ka taa bila tile 14 na walasa lakɔlidenw limanaw bɛ ka laɲini jumɛn kɛ ko maa minnu bɛ yen ni u ye kalan kɛ a bɛ fɔ min ma ko système LMD ko olu limanaw a mana fɔ ɲɔgɔndan bɛ yen foroba ɲɔgɔndan bɛ yen a mana fɔ ko hali n'a ka ɲɔgɔndan bɛ yen limanaw wele ti bila olu ma olu tɔgɔ tɛ fɔ a la o y'u ka laɲini dɔ ye laɲini dɔ wɛrɛ ye ko u ka musaka minnu bɛ di n'o ye turuso ni burusiw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko centre national des œuvres universitaires n'o ye senu maaw ye k'u filɛ nin ka sefa wari 1000 ta o fana na limanaw nin de ye laɲini damadɔ ye a ye maaw ko min ma bɛn olu ma u y'a jira k'a fɔ kunungo yɛrɛ u ni lɔgɔlikaramɔgɔw sanfɛ lɔgɔlikaramɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kɛ olu minnu y'a layidu ta u ye k'a fɔ ko a tɛna mɛn u ye laɲini minnu kɛ ko fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ laɲini ninnu na nka senu baarakɛlaw yɛrɛ ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko 1000 tara u ka turusow la senu ɲɛmaaba yɛrɛ a ko fɔlɔ la 1500 o de tun bɛ ta burusiw la ka maa magoɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn ye lakɔlidenw ye nka n'i y'a ye 1000 min tara nin ye limanaw dɔwɛrɛ tɛ a tɛna fɔ k'u bɛ ka lakɔlidenw ka wari ta nka a n'a a kun de don ale fasiliti sɛbɛn kelen in kɔnɔna la limanaw a jalen bɛ k'a fɔ ko Bamako kasobonba ko maa dɔ bɛ yen ale minɛna dɔrɔgu de yera a bolo waati min na a bɛ ka taa dumuni di kasoladen dɔ ma walasa colonel Adama Gindo ale n'a ka cɛdenw n'a ma kɛ ni olu ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ye limanaw ko dɔrɔgu de kun donnen don min ye dumuni dɔ tobilen n'o ye zamɛ dɔ ye o dugumana la a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 5 maa kofɔlen min n'a ye nin kɛ limanaw a y'a don mana de kɔnɔ k'a don fo dumuni dugumana la ka taa n'a ye n'a ma kɛ ni min bɛ tali kɛ kɔlɔsibaw olu ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ye limanaw ko dɔrɔgu o kun dontɔ filɛ nin ka taa di kasoladenw ma fo kaso kɔnɔna la e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan limanaw an ye sira ka min sɔrɔ ka di aw ma bi o ye nin ye k'aw fo k'aw barikada an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko ɲuman n'aw ka lamɛniko ɲuman na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ